Mifa production filɛbagaw ni Ondu TV Jabarani filɛbagaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a yira la k'a fɔ ko nin an sigilen an ka dɔgɔkun kunnafoni kan kosɛbɛ kunnafoni min ni an bɛ dɔgɔkun kunnafoni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka a bayɛlɛma an ka todunka cɛɲi na i n'a fɔ sanga a n'a ka waati n b'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na n ko bolodɔgɔnin den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu e kelen b'a bɛɛ tiɲɛ o de hukumu kɔnɔna la an ka baara in ɲɛ foroba baara ye ne yɛrɛ ni n denkɛnin bi hali n'a ma ɲɛ bamusi n janyalen don bi Isu Petit Muktar Ba Tarawele tɔgɔ in ka ca dɛ Fiston ça va an bɛ foli di an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma fɔ k'u bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan jamukan min an b'a labɛn pour que k'olu yɛrɛ kunnafoni bibi in na komi kunnafoni yɛrɛ mɔgɔ b'a fɔ kunnafoni ye mɔgɔ furakɛlan de i ka dumuni n'i ye kunnafoni minɛ mɔgɔ la i kana se ka fiyewu i bɛ kunnasiri de d'a tigi ma donc Musa fɔ an tɛ a bila dakirinjala an bɛ taa n'an ka kunnafoni ye joona kunnafoni kunfɔlɔ min b'an bolo bi o ye Bamakɔ kɔnɔna an bɛ taa Moribabugu ko denmisɛnninw ka bisiki dilanyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko kuma caman bɛ yen nɔ dɛ kosɛbɛ kɛ Isu Muktar Ba Tarawele i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ taa Moribabugu n'an taara Moribabugu ni kɔni ye bisiki dilanyɔrɔ dɔ ye ko bisiki dilanyɔrɔ in tun bɛ ɲini to a dɔnko la awɔ kɛ ka sababu kɛ a tun bɛ molomala la nka fasirikɛla ko an bɛ mun fɔ sisan i b'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko a bɛ ka wuli k'i jɔ a senkun ka dɔɔni ka sababu kɛ Isu Muktar Ba Tarawele bisiki dilanyɔrɔ in kɔni tun bɛ molomala de n'a fɔ an bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na nka baarakɛlaw a na kɛ n'u y'u ɲɛsin baara ma ka sababu kɛ énergie yɛrɛ ka kuranko in ye Isu Muktar Ba Tarawele o kuran yɛrɛ fanga kun ka dɔgɔ cogoya min na bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛ sababu ye bisiki in kun tɛ ka se ka dilan cogoya min na nka sisan a bɛ n'a fɔ installation kuraw kɛra Isu Muktar Ba Tarawele quartier yɛrɛ kɔnɔna la donc o de kɛlen Isu Muktar Ba Tarawele bisiki dilanyɔrɔ in ko a na wuli ni k'i jɔ a senkun kan ni bisiki kɔni ja bisiki bɛ dilan an fɛ yan sisan bisiki bɛ dilan yan dɛ bisiki dilanyɔrɔ ka ca yan yɛrɛ de ne tun t'o kalama koyi bisiki dilanyɔrɔ ka ca yan dɛ ne yɛrɛ bɛ caman dɔn mun de bɛ kɛ ka bisiki dilan Musa ne tɛ bisiki dilan na yɛrɛ dɔw ko sɛnɛjalan bɛ kɛ k'a dilan jɔn f'i ɲɛna Sali aya Isu Muktar Ba Tarawele Seyidina Umar Diko Disu ni kun y'ale ka bolonɔ ye bolonɔ min na an y'a bɔ indépendant kɔnɔ i bonya b'a la Musa an bɔ yen na an bɛ taa an ka kunnafoni kun filanan na n'o ye an bɛ taa Diyo i bɛ Diyo yɔrɔ dɔn Diyogari i bɛ Diyo yɔrɔ dɔn e de la ka se Kita bɔn i bɛ taa Kita de i bɛ tɛmɛ Diyo fɛ ne bɔra ye Kitaka de i b'a yɔrɔ dɔn i b'o kalama kɔni donc Diyo n'an taara Diyo ko u ye biriki fɔlɔ da yen nɔ u bɛna siman dilan usine ba dɔ jɔ u y'o biriki fɔlɔ da kosɛbɛ kɛ k'a ka ko tɔ bɛ cogo di Isu Muktar Ba Tarawele i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ taa Diyo n'an taara Diyo n'i ko Diyo a yɛrɛ bɛ na Kulukoro commune rurale de fɛ Isu Muktar Ba Tarawele ko nin kɔni ye tari tabadaga ye ka sababu kɛ nin ye an ka tugarangi dɔw yɛrɛ ka hakilina ye Isu Muktar Ba hakilina min ni a bɛna ɲɛ an fasodenw ma kosɛbɛ a ko ne ye usine in yɛrɛ ta k'a lajɛ Isu Muktar Ba Tarawele a bɛ taa fo tari 14 boyango la Isu Muktar Ba Tarawele wa san o san a na se ka tɔni 800 na o de bɔ Isu Muktar Ba Tarawele fasirikɛla ko ni kɔni kɛra ko nin na kɛ ko ye ko min ni a na wusaya kosɛbɛ ka sababu kɛ an ka tungaranke n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na Isu Muktar Ba Tarawele ale de kɔni ka hakilina ye nin ye n'o ye Papa Umar Samake ale de nana ni initiative ye ni ka na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ siman dilanyɔrɔ bɛ se ka boloda an fɛ yan cogoya min na Isu Muktar Ba Tarawele wa an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Asimi Koyita ye a kɔni mun ye nin hakilina in fo ni ka a sɛbɛkɔrɔ fo ka tila ka i to nin kɛnɛ in kan ka weleweleda kɛ an ka tungarankew ye an ka maliyɛn minnu sigilen don an fɛ yan ani minnu bɛ tunga fɛ ka weleweleda k'u ye Isu Muktar Ba Tarawele k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka na u ka jamana la Isu Muktar Ba Tarawele yaasa
u ka yaasa u bɛ se ka na baarabolo dayɛlɛ an fɛ yan cogoya min na a n'a caman bɔ sigili la Isufu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni kɛra ko ye ko min ni a diyara an garilakaw ye Isufu Mukutari Ba Tarawele o de kɔnɔna la Mamadu Jan Kane ale ye dugutigi ka kuma lasela ye ale kɔni ye kuma ta ni ka Asimu Koyita ni a ka jama bɛɛ lajɛlen fo Isufu Mukutari Ba Tarawele k'a sabu kɛ izini bɛna jɔ wa Asimu Koyita a yɛrɛ i n'a fɔ maliyɛnw b'a kalama cogoya min na a kɔni kɛlen bɛ ka ji bontow de boloda fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji nafama sɔrɔ cogoya min na wa o fɛnɛ kɛnɛ in kan olu ye Asimu Koyita sɛbɛkɔrɔ fo k'a sabu kɛ ji bonto in Isufu Mukutari Ba Tarawele a nasigi an garilakaw fɛ yen Isufu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na nin kɔni kɛra kunnawoloba ye ni Ala sɔnna a ma komi e ma so jɔ fɔlɔ ni izini banna tuma min na e b'i ka sojɔ daminɛ ok Ala wusa i ma koyi ayiwa e b'i ka sojɔ daminɛ Ala ka izini kan ka san 3 de kɛ awɔ jɔli la kɔni o jɔli sa i b'o kɔnɔ kɛ ayiwa Musafa an bɔ yen nɔ an bɛ taga Kayi o ka kɛ n'an sera Kayi an bɛ taa Kayi kɛnɛyaso dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Fuseni Dawu ko musow bɛ jigin duguma yen nɔ dɛ ala ye Isufu Mukutari Ba Tarawele nin ye kunnafoni min ni Fajala N Danbele an denkɛni ale ka bolonɔ bila don ka bɔ Wagadu kɔnɔna la Isufu Mukutari Ba a ko n'i ye Kayi ta k'a lajɛ Kayiba jabaga tɛ Isufu Mukutari Ba Tarawele kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kɛnɛyaso dɔ bɛ yen kɛnɛyaso min ni a kɔni tɔgɔ ye Fuseni Dawu ye Fuseni Dawu Isufu Mukutari Ba Tarawele kɛnɛyaso min don maaw kɔni bɛ taa a yɔrɔ in na san a n'a ka waati nka Isufu Mukutari Ba Tarawele banabagatɔ yɛrɛ ka ca Isufu Mukutari Ba Tarawele dilanw yɛrɛ ma o de hukumu kɔnɔna la an ka muso lasiritɔw fo olu caman b'u yɛrɛ sɔrɔ Isufu Mukutari Ba Tarawele nin fɛn in yɛrɛ fɔ man di yɛrɛ olu ala ni fɛnw tɛ yen dilan tɛ yen muso lasirili wali n'u y'u yɛrɛ sɔrɔ u bɛ to maɲumatɔ ko de la dugu ma Isufu Mukutari Ba Tarawele wa o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka b'u yɛrɛ fasirikɛla ko u yɛrɛ sɔrɔ hali dugumala la yen o tuma nin kɔni bɛ kɛ weleweleda ye weleweleda min ni a bɛ ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u m'a lajɛ ka dɛmɛ don Fuseni Dawu dɔgɔtɔrɔso ma Isufu Mukutari Ba Tarawele ko dɔgɔtɔrɔso bɛ na ni lafiya ye nka a bɛ ne ta olu ta kɔni kɛ bɛ degun dan ye i bonya b'a la Musafa an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taga Kita Kuru ani Budufɔ i buranna la kosɛbɛ kɛ k'u ye kalanden 29 k'u gɛn Isufu Mukutari Ba Tarawele ntɛnɛndon mɛ kalo tile 23 ɲinan san in yɛrɛ la i ye n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na kalanden 29 Isufu Mukutari Ba Tarawele lycée mun bɛ Kita ni o ye Simbo Keyita ye olu kɔni u gɛnna proviseur fɛ n'o ye Falaye Dansogo ye k'a sabu kɛ Isufu Mukutari Ba Tarawele olu kɔni de kun kɛn bɛ ka kɛlɛbolo da kɛlɛ mun tɛ ban k'u ni ju foyi tɛ kɛlɛ la Isufu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ye cogoya min na tɛnɛndon mɛ kalo tile 23 nɛgɛ kaɲa 8 wagati olu kɔni san ka kɛ taw ye ɲɔgɔn na ten tɔ ni kalanden ninnu bere bɛ dɔw bolo u b'a fɔ mun ma ko jɔlɔkɔ u bɛ ka ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ dasi ni jɔlɔkɔ ye Isufu Mukutari Ba Tarawele kelen de bolila sa ni ka taa surveillant fɛ yen n'o ye Moriba Dunbiya ye ka taa kuma in lakale Moriba ye k'a fɔ ko a bɛ ne taa ko n'u ma fɛɛrɛ kɛ ko olu b'i ni kana ban ɲɔgɔn na o tuma o Moriba ye ne wulilen filɛ nin ye ni ka taa kɛnɛ kɔnɔna la o ye dɔ fara a ko tɔ kan Isufu Mukutari Ba Tarawele a sabu ma kɛ foyi ye koyi AM ko don ségrégé sigi a tɛna kɛ ségrégé sigi ye an kɔni o kɛlen ni an ma don u fɛn in da fɛ dɛ fili kɔni tun b'a fɔ piru ni ne tun taara so ni ne ɲininkara ko mɔgɔ dɔ tun ye jumɛn ne fana t'o kalama dɛ a ne tun tɛ jɔ k'a n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira kan an fa tɛ cɛ jɔlen ye Isufu Mukutari Ba Tarawele ko ni AM sigi ko in kɔni na Isufu Mukutari Ba Tarawele ko maa min kɔni bɛna kɛ ɲɛmaa ye o kɛlɛ de wulilen filɛ ni Isufu Mukutari Ba Tarawele ni ka kɛ sababu ye fo lakɔlidenw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ jogi Isufu Mukutari Ba Tarawele Abubakar Jagite ale de bɛ fɛn yɛrɛ ɲɛma Isufu Mukutari Ba Tarawele nka a bɛ ne ta
u k'u ko fɔ ale de ka bɔ a la o de kɛlen Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɛlɛ in kɔni samana ne ka sɛbɛkɔrɔ sama a ma ɲɛ mun kɔ fo ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kita gouverneur ninnu bɛɛ dalen don ko in na u fana ye Ala ni kira minɛ ka ni ko Ala deliden Mokagu n'a a sara i b'i yɛrɛ sɔrɔ n'i y'a mɛn i bɛ AM ko kɛlɛ kɛ e yɛrɛ de na kɛ yen u kɔni y'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'u k'u sɔmaw wele ka salamu di u ma Fajala N Danbele n'ale ka bolo n'o ye k'a Danbele Musa n'an bɔra na an bɛ taa Kumantu dɛ ko tɔni 30 kɔri tɔni 30 ko tasuma wulila o la dɛ tɔni 30 don tɔni 30 Isu Mukutari Ba Tarawele an kɔni bɛ taa Kumantu mɛ kalo in tile 30 ka taa se a tile 31 ma nin kɔni kɛra fɛn ye Isu Mukutari Ba Tarawele fɛn min ni a ye an Kumantu i bɛ Kumantu yɔrɔ dɔn wa n ka sira tiɲɛ yɛrɛ la cɛba bolitɔ tɛmɛna yen fɛ yen n ko n buranna fana ye Sikaso ye Kurisa ok e fana e ye Sikaso ka ye buranna ye Sikaso ye n tɛ Sikaso ka ye dɛ n Segu k'ale walayi ko kɔlɔn kɔnɔ kɔni Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni kɛra ko ye ko min ni a ye an bɛɛ lajɛlen gwa an kamana la an kɛlen ka an ka nin sɛnɛ baden kɛ tɔni 300 boyangu Isu Mukutari Ba Tarawele tasuma de balelen filɛ ni ko o minɛ balaw k'u ma dɔn a la fɛn kun foyi ma se ka dɔn a la Isu Mukutari Ba Tarawele nka gouverneur Buguni gouverneur kɔni ale bɔra ka kuma n'o ye général Kɛba Sangare a kɔni ko nin ko in a tɛna se ka to yen fo a ɲɛ ka ɲini ni ka a ɲɛ dɔn k'a sabu kɛ an ka kɛlen k'an ka sɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an seli o nafa dunyɔrɔ la tasuma ka se ka bali ko o minɛ ko nin ko in ko fo nin ka sɛgɛsɛgɛ dɛ Be Jalo ale ka bolo n'o ye ko tasuma in ko kaba pɛrɛn de jiginna ko ka tasuma wuli kɔrɔ ninnu na n y'o de mɛn dɛ o tɛ ne ka kunnafoni kɔnɔ yan dɛ ok n y'a bila o tɛ ne ka kunnafoni kɔnɔ Isu Mukutari Ba Tarawele i t'a dɔn k'a fɔ ko kɔriko in mankan bɛ kɛ fo ni i bɛ nin dugu ninnu na n'i bɛ to ka t'u ka jugement lajɛ ne yɛrɛ kɔni y'o caman de ye Isu Mukutari Ba Tarawele asidiya yɛrɛ fɛ dɛ dɔw b'u den ka taga tasuma donni na kana siga Ala ka hakili ɲuman d'a ma yarabi Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa kabako ko bɛ yen nɔ n ye muso furu nin y'a san 25 ye a nana ni denkɛ 2 ye n ka du kɔnɔ k'a k'o tɔ kɛra cogo di Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na n'i y'a mɛn kunnadali ka dabila dɔɔnin ka fɔ fitiriwalew ye wa ɲumandɔnbaliya o kɛlen don sababu ye ni ka maa caman kɔni bɔnɛ ba ɲumankɛ ma Isu Mukutari Ba Tarawele ko an ka nin cɛ in ka ko ta k'a lajɛ ale kɔni ye furu kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele a ye muso min furu a y'a sɔrɔ denkɛ 2 de b'a bolo den ninnu ka dɔgɔ Isu Mukutari Ba Tarawele cɛ in yɛrɛ a b'a fɔ cogoya min na Isu Mukutari Ba Tarawele ale kɔni i ɲɛsin u ma k'u dɛmɛ u ka kalanko la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ dɔgɔnin min yɛrɛ tun bɛ yen o tun hakili ka di kosɛbɛ kosɛbɛ donc a y'u dɛmɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ka u dɛmɛ ni a bololafɛn bɛɛ lajɛlen k'a sabu kɛ latigɛ b'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛna se ka bange kɛ a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ lapitanisow la donc ale kɔni i waso don den ninnu na Isu Mukutari Ba Tarawele a ko kɔrɔkɛnin o yɛrɛ ye an ka dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele fo ka bourse sɔrɔ ka taga États-Unis o seginna ka na Isu Mukutari Ba ko dɔgɔnin min kun hakili ka di kosɛbɛ kosɛbɛ Ala y'o fana garijɛgɛ o ye pilote o bɛ avion boli o fana seginna ka na Isu Mukutari Ba Tarawele nka a ko k'ale o kamalennin filɛ nin a y'o bila ka taga fo Afrique du Sud walasa o bɛ se ka taa kalan kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ko ale yɛrɛ tun bɛ luwanse de la nka ale a ka luwanse soko in bɛɛ lajɛlen to yen k'i ɲɛsin ninnu ma k'a sabu kɛ a y'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninw don denmisɛnnin minnu hakili ka di nka balina ko denmisɛnnin ninnu alhamdulilayi rabbil alamina Ala kɔni ye nɔgɔyaba kɛ u ye Isu Mukutari Ba Tarawele ja n'u y'u to tunga fɛ ni ka dagabana so jɔ ka na yɔrɔ min na k'u ba cɛ ka t'o kow kɔnɔ Isu Mukutari Ba Tarawele ka tila ka t'u yɛrɛ wolofa ɲini ka taa n'a ye o fana ye aw kɔnɔ u fa ye kɔni mun kɛra u fa ye ni a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ u ye cɛ ko Isu Mukutari Ba Tarawele an bɛ yɔrɔ min na ko sisan k'ale fililen to yen k'ale t'ale ka appel ta u bɛɛ bɛ dugu kelen kɔnɔ koyi Bamakɔ yan kosɛbɛ kɛ
u y'a kɛ i bɛ ala kale k'a fɔ de ko ale kɔni ye sɛ ni a sɔfɛ tobi ni ka di u ma Isu Mukutari Tarawele ko ale yɛrɛ kɔni kɛlen don k'i bolo fa denmisɛnnin ninnu na k'a sabu kɛ ala ka latigɛ bɛ ale kan k'a fɔ ko ale kɔni tɛna se ka bange kɛ nka bange in de kɔfɛ n'ale i yɛrɛ tiɲɛ bɛɛ don ni denmisɛnnin ninnu na Isu Mukutari Tarawele k'olu kɔni filɛ nin ye ni ka ale to a ka maɲumantɔ ko la nin ye tantɔ a ko a bɛ ɲininkali min kɛ aw bɛɛ lajɛlen na k'ale yɛrɛ kan ka mun de kɛ a kana foyi kɛ a taa to ala ma a ka to ala ma komi dɔw fana bɛ kɔrɔtɔ ala ma don n'i ka ko to ala ma ala b'a ɲɛnabɔ kodi ne don a b'a to ala ma Isu Mukutari u b'a fɔ kuma caman ko waliden tɛ se ka kɛ maa den ye ko ten mɛn nka ninnu fana ta kɛra fitiriwaleya ye dɛ k'aw ladon k'aw kalan ka da dɔ kɛ pilote ka taa dɔ ye fo tata dunni aw ka miliyari sɔrɔ ka na lakibaru ala k'an bɔ a bɔra ɲuman fɛ cɛ a kɔni usayara k'a sabu kɛ a kɔni y'a denko nege da u la yan'u ka fɛn kɔni sɔrɔ nka n'u ye fɛn sɔrɔ n'u y'a ye ka taa t'u fa u wolofa yɛrɛ fana nɔfɛ ka t'u fɔ k'o bɔ wo la u n'u ba bɛɛ lajɛlen bangelema k'u bila kɛnɛ ma ala ka hakili ɲuman d'an ma yarabi musa b'an ka kunnafoni kun cɛ sa Mamadu Diyɔrɔ k'ale ka kalifa minɛ la an ka supporter ba don Mali kɔnɔ yan nɔ wallahi Isu Mukutari Tarawele ni i bɛ Mali jabaraninw lajɛ wa n'i bɛ Mali an ka ndolantan fɛnɛ lajɛ i bɛ ni cɛ in ye fo mɔgɔw b'a ta kan sutu ninnu bɛ to k'a bila u ka TikTok sanfɛ ba bɛ a bolo Isu Mukutari Tarawele o kɔni ayi maa si tɛ se k'o kɛ ni a yɛrɛ tɛ an balimakɛ Mamadu Jayi ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ale ma ko Yɔrɔ Isu Mukutari Tarawele tɛnɛndon mɛ kalo tile 23 ɲinan san yɛrɛ la nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati Isu Mukutari Tarawele Gabriel Ture kɔnɔna la ni supporteri ba in Mali supporteri ba in Isu Mukutari Tarawele a kɔni ye diɲɛ to an ye ka a sababu kɛ tension o tɛ AVC de ye AVC de y'o ye tension ye awɔ AVC wa a fatuli sababu kɛra o de ye koyi k'a si yɛrɛ to san 40 bɔɲɔgɔnko la Isu Mukutari Tarawele wa a tun bɛ Mali équipe nationale supporter cogoya min na a tun bɛ stade malien fɛnɛ supporter o cogo la ten Isu Mukutari Tarawele fasirikɛla ko nin kɔni kɛra ko ye a don kɔni an dolancilaw k'a daminɛ yan fo yɔrɔ min Isu Mukutari Tarawele an bɛɛ lajɛlen dusukun kami min kɛra u ko n'an ye yɔrɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ yɔrɔ bangena dugu min na o ye Mɛlikayi o bɛ Kayi nka a bɛ fo Muritani frontière la Isu Mukutari Tarawele a kɔni fatulen filɛ nin ye ka denmusoman 3 to a bolola la Isu Mukutari Tarawele ko fasirikɛla kɔni ko nin bɛna kɛ ko ye a jɔyɔrɔ bɛna ye Mali dolancilaw ka supporteriw la kosɛbɛ o tuma an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ yarabi ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'an ma a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya ala bɛ ka jɛ mun ala k'o nɔgɔya k'an yɛrɛ ɲɛ ka taa don ma kɔnɔ nka ne kɔni bɛ proposition dɔ kɛ ni min ye bila ka taa e bɛ taa remplacer dɔnna kɛ supporteriya la kɛ o ma ne de ka dɔnkɛla ye ɲɔgɔn dɔnkɛla bɛ f'i sigi ka wuli dugu ma Musafu dimi kan ka kunnafoni kun cɛlen kosɛbɛ sabula e filɛ ni y'i fa i ka sɔkɔrɔ la don min na i tɛ yiri na o da ye nana ye hali nana ye yɛrɛ i bɛ to k'i dɛgɛ i bɛ escalier da a bɛ ka sali hakili jigi sali ka sɔko de la o dɔw la kɔni sali nana an sama sɔ bala yan i taara ni mun minɛ ye so wa ka buloti yɛrɛ k'a sanfɛ an y'o sɛbɛkɔrɔ du yan dɛ ne ko sali ko ayiwa e yɛrɛ ye sɔ d'an ma dɛ ko mana bɔ nin ko in kɔfɛ e b'i jɔ n'o ye dɛ an b'an ka kunnafoni kun cɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko fɛn bɛ mɔgɔ la an ta tɛ fɛn min ni ala ye an si jɔ ka dɔgɔkun nata ma kɔnɔ an nana an sigi ni ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka di an lamɛnbaa jɛkuluw ma ani an filɛlikɛlaw ma ladiriyaw kɔnɔna la